Dɔw ye ɲininkali kɛ ko n'i ye muso furu siri, e y'a ka furu nafolo bɛɛ sara, mais u bɛ kutuba min kalan, o kutuba ma kalan, muso in bɛ k'i ta ye wa? Donc an ko furu siri, n y'a fɔ siɲɛ joli joli, n bɛ saga kan. An ko furusiri ye mun ye? A ka kɛ mɔgɔ naani ɲana, u b'a fɔ de ma furusiri. Mɔgɔ naani ye jɔn ye? Muso ka waliju, cɛ ka wakilu, seere fila. Ni muso ka waliju ko n denmuso masina fulana, n y'a di karisa fulana ma furu la, cɛ ka wakili ko n y'a minɛ a ye, seere fila in fana seereyala nin na, furu sirila. A ye furu nafolo fɔ, a ma furu nafolo fɔ, furu sirila. Furu nafolo bɔra o, a ma bɔ o, a bɛ cɛ la juru la o, furu sirila. Furusiri ye nin de. Ni nafolo bɔra, furu sirila. Nafolo ma bɔ, nin hakɛ dɔ an bɛnna kan, mais a se tɛ n ye, a ye n makɔnɔ, furu sirila. I ka muso dɔn. Nafolo yɛrɛ ma fɔ, mais a tɛ ɲa kɔni ni dɔɔni bɛ kɛ, nafolo hakɛ bɛ fɔ, fo nafolo bɛ fɔ, furu sirila. Furusiri kɔni ye nin de ye. Nin mɔgɔ naani ka sigi nin kumaw ka fɔ, furu sirila. I ka muso dɔn. Kutuba in kalalen mustahabu de don, fɛn kanunen de don. Kutubatul haja fɛn kanunen de don. Ciden ye furuw siri, a ma kutuba in kalan. O y'a yira an na furu in bɛ se ka siri, muso y'i ta ye hali ni kutuba in ma kalan. Ciden sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la ciden n'a ka sɛbaw sigilen, muso dɔ nana ciden ma. A ko ciden ma, ne y'i n yɛrɛ d'i ma furu la, i k'i n furu. Ciden y'a kun ta ka muso lajɛ ka jigin. Ciden ma a kanu yɔrɔ ye muso in na. Mais ciden ye mɔgɔ min ye, jogo ɲumantigi don, a bɛ saamɛ k'a fɔ muso in man t'i fɛ, a ma sɔn k'o fɔ. Muso in mɛnni jɔli la, a sigira, ciden m'a jaabi. Ciden ka sɛba dɔ sigilen aw, a ko ciden ma, ni e tɛ muso in fɛ, ne b'a fɛ. Ciden ko, furunafolo b'i bolo wa? A ko, ne ka tafe kelen min sirilen bɛ n na, o de ye n ta ye. Ciden ko, tɛ se ka furu nafolo. Ni tafe in dira muso in ma, e lankolon bɛ to, tafe t'i la. Ni tafe in bɛ e fana la, a ma di muso in ma, nin tɛ se ka kɛ furu nafolo. I bɛ taa furu nafolo de ɲini. Iltamisa wala khatima min wala khatama min hadidi. A ko tafe ɲini, hali n'a kɛra nɛgɛ fin bolona nɛgɛ de ye, taa ɲini ka na n k'o kɛ furu nafolo ye k'a d'i ma. Cɛ taara, a ma foyi sɔrɔ. A nana ko ciden ma, ne ma foyi sɔrɔ. Ɔ, ciden ko, yala kuranna yɔrɔw sɔra yɔrɔw dɔ, kuranna sɔraw dɔ durusilen bɛ e bolo wa? A ko, ahan, nin sɔra, nin sɔra, nin sɔra. Ayiwa, ciden ko, n ye muso lafuru i ma, i ka taa lakala o sɔraw la. Nin furu sirila. Hadisa salen don Buhari, Muslim kɔnɔ, mais a ma sabati ko ciden ye kutuba kalan. Donc dɔnnikɛbaaw ka dalila filɛ nin de ye. Kutuba kalan in ye fɛn kanunen don, furu sarati dɔ tɛ, furu wajibi tɛ. Ni furu sirila, hali ni kutuba in ma kalan, muso i ta ye. Ko bilasirali jumɛn b'an bolo ka taa salafuw ma furu yɔrɔ la? Bon, bilasirali min bɛ n bolo ka taa salafuw ma furu yɔrɔ la, ni min ye cɛmani de, e b'a kɛ ka furu ni cɛmani. Salafu, ahli sunna wal jama, ala fahmi salafu salih, ni mɔgɔ mɔgɔ ye fɛn kɛ ye, bilasirali fɔlɔ, a musoman, a cɛman, ciden ko, ya ma'ashara shabab, man sata minkum ba'atan falyatajawwaj, fa innahu aqaddu lil basar wa ahsanu lil faraj, faman lam yastati fa alayhi bisawmi, fa innahu lahu wija. An bɛ nin bilali sirali fɔlɔ fɔ a salafu bɛɛ ye, a musoman n'a cɛman, an ka ciden ka bilasirali ta. Ciden ko fɔnankɛw jama bunbaji ko nin fɔnankɛw, a ko cɛman b'a la, musoman b'a la, fɔnankɛw jama, ni mɔgɔ min ye se sɔrɔ, i furu. Furu de bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden ɲa k'a tugu ka bɔ walimusow ma. Furu de bɛ kɛ sababu ye k'i ka ɲɛfɛla tanga ka bɔ walimusow ma. A ko ni mɔgɔ min ma se sɔrɔ, n'i bɛ furu, sun caya. Sun bɛ k'i ma tangana ye ka don i ni jɛnɛya ni ɲɔgɔn cɛ. Ciden ye nin fɔ sallallahu alaihi wasallam. Donc salafu a cɛman, se bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye, ni e bɛ se ka muso furu, kana i ka muso furu yagaruya, muso furu. Ayiwa, muso o muso n'i ko sunna de, ala fahamu salafu salih, ni wa ɲininikɛlɛbagaw y'i ɲini, diinatigiw don, jogoɲumantigiw don, n bɛ kalan na dɛ, n ka diplôme ma sɔrɔ dɛ, ayiwa n ma baara sɔrɔ fɔlɔ, o bila dɛ. Ciden ka bilasirali ta i ka furu dɛ. N tɛ, ayiwa, ne tɛ furu fɔlɔ, n bɛ n ka kalan dafa, ne tɛ furu fɔlɔ, n bɛ n ka diplôme sɔrɔ. Cheikh Abdallah Bumbayi ko musomaninw k'o dabila dɛ, a ka ciden ka bilasirali ta. Janko an bɛ nin diɲɛ laban min na, balawu wagati don, fitina wagatiw de don, janko minɛn minnu b'an bolo. Donc bilasirali fɔlɔ filɛ nin ye, an ka teliya ka taa furu ma. Cɛmanu, se bɛ min ye, an ka teliya ka taa furu ma. Musomani min sera furu ma, ayiwa, diinatigi ye ɲini, an ka teliya ka taa furu ma. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, a cɛmani, a musomanw, furu la, Sheikh Salih Fawjani, Fawjani ko laysa sanu an yatajawwaju walakin sanu man yatajawwaju. Kibaruya tɛ fɔlɔ ko n bɛ n furula, n furula. Kibaruya ye jumɛn ye? I bɛ furu jɔn ma? Kibaruya ye jumɛn ye? N bɛ jɔn furu? K'o ye o de. N furula, k'o t'o ye o. K'o ye jumɛn ye? I furula jɔn ma? Jɔn y'i furu? K'o ye nin de minɛ. E cɛ, n'i bɛ furu, ciden ko ija atakum man tardawna ija ata tunkahu almar'atu li arba'i limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha fajfur bi jati din tarbat yadaka. E cɛ, n'i bɛ muso ɲini la, ciden ko muso, a ko mɔgɔw bɛ muso furu ni, ayiwa, ko naani dɔ la kelen de. Dɔw bɛ muso furu ko nafolotigi de don, dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi, dɔw bɛ muso furu ko diinatigi de don. Ayiwa, ciden ko faji faru bi jati diini. A ko ni kɔni e bɛ muso furu, ne bɛ bilasirali min f'u ye, ciden ka bilasirali fɔlɔ filanan ka taa muso ɲininaw ma, a ko diinatigi ɲini dɛ. A ko n'i ma diinatigi ɲini, diinatigi muso, a ko n'i m'o ɲini, i bolo bɛ bila bɔgɔ la koyi. Maana i bɛ ko sɔrɔ dɛ. N'i ma diinatigi ɲini, i bɛ ko sɔrɔ dɛ. Bilasirali fɔlɔ filanan filɛ, a ka diinatigi musow de ɲini, muso minnu ni diinɛ b'u bolo, a ka olu de ɲini. Muso diinatigi, Ala ye jogo naani de fɔ muso la. N'o sabatira muso min na, alhamdulillah, muso ɲuman b'i bolo dɛ. Fasalihatu qanitatun hafijatu lil ghaibi bima hafijallah. Faqanitatu salihatu fasalihatu qanitatun hafijatu lil ghaibi bima hafijallah. Fasalihatu, muso ɲuman, salihatu ye muso jumɛn ye? Muso min y'a ni Ala cɛ ɲɛ, muso Ala bato la, tawhidi ɲuman b'a bolo, a bɛ ciden ka sunna ka. Fasalihatu ye nin ye. Qanitatu, Ala bato la. Dɔw ko ayi, qanitatu n'an ko salihatu, fasalihatu, Ala bato donn'o kɔnɔ. Qanitatu, muso min b'a cɛ labato, ni cɛ ye kuma min fɔ a ye, ou bien a y'a ɲamara ni min ye, ni Ala sɔsɔ tɛ, a b'a ka cɛ ka kuma min na, a bɛ tugu a ka cɛ kɔ. Fasalihatu, o ye ani Ala cɛ. Qanitatu, cɛ labatobaga. Nin tɛ fila ye. Hafijatu, muso min b'a yɛrɛ tanga, hafijatu lil ghaib. Ni mɔgɔ tɛ yɔrɔ min, cɛ tɛ yɔrɔ min, a b'a yɛrɛ tanga, a ka lamɛnifɛnw, a b'a yɛrɛ kɔlɔsi. Hali ni mɔgɔ tɛ yan, Ala ɲɛ bɛ na. A ka lajɛlifɛnw, a b'a yɛrɛ kɔlɔsi. Hali ni mɔgɔ tɛ yan, Ala bɛ yan. A ka kuma fɔtaw, a b'a yɛrɛ kɔlɔsi. Hali ni mɔgɔ tɛ yan, Ala bɛ yan. Hafijatu lil ghaib. Ni nin jogo saba sabatira muso min na, muso ɲuman ye nin de. Yala ni mɔgɔ min ye ni muso sugu sɔrɔ, degun bɛ e ka e ka ɲɛnamaya la. O de y'a to ni ciden ko ni muso sugu de ma: adduniya mata'u wa khayru mata'u almar'atu saliha. A kan bɛ ni muso sugu de ma. Ciden ko diɲɛ ye damu bɔ fɛn de ye, diɲɛ ka damu bɔ fɛnw ɲuman ye mun ye? Muso ɲuman, muso ɲuman. Donc nin ye bilasirali ye. ka taa cɛ ma i bɛ muso min ɲini. Ah, muso fana, e fana n'i b'a fɛ ka furu, a b'i ka waliju kan, a b'e ka muso kan, a ka ka mɔgɔ jumɛn suwasi? Iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fajawwijuhu wa illa takuna fitnatu wa fasadun kabiru wa fi riwayatu fasadu aridu. Ayiwa, o ye muso fana, n'i bɛ cɛ ɲini la, ou bien i ka waliju bɛ cɛ ɲini la, ou bien cɛw b'a kɛ k'i ɲini, ciden ko ni mɔgɔ nana aw ma, a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, fajawiju, a y'a lafuru dɛ. Waliju, ni mɔgɔ nani ma, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ni mɔgɔ nana aw ma, a diina y'aw nisɔndiya, a jɛnna n'a diina ye, ayiwa, min ye a ka jogo fana ye nisɔndiya, fajawijuhu, a y'o lafuru dɛ. O ye muso min ɲini a fɛ, a y'a d'a ma. Wa illa, ciden ko n'a m'o kɛ, takuna fitnatun wa fasadun kabiru fil ardi, a bɛ kɛ fitina ye dɛ, ani tiɲɛli belebeleba dugukolo kan. Mais sisan, hari min yɛrɛ muso caman filɛ, balimaw, kabako don jamana in kɔnɔ. Degun min bɛ muso furu la jamana in kɔnɔ, kabilaw kɔnɔ, walijuw bolo, musow bolo, musow n'u baw bolo, Ala yɛrɛ de b'o dan dɔn. An bɛ Ala deli, Ala ka na ni silama kiiri de ye jamana kɔnɔ, dɔw ka bɔ a tɔɲali la. Sinon furu tɔɲali min b'a la jamana in kɔnɔ, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Ayiwa, wuli cogo t'a la fana ni silamɛya sariya de mana dɛ, parce que tɔɲali tun dɔw bɛ yen n'u bɛ mɔgɔ kan, kabila tɛ se k'o wuli, mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o wuli, kadiw de bɛ se k'o wuli, kiiritigɛlaw, faamaw. An bɛ Ala deli, Ala ka na silama kiiri ye. Ni silama kiiri tɛ jamana kɔnɔ, ɛ, tɔɲali foyi to jamana kɔnɔ ni ɲɔgɔn tɔɲɔ tɛ. Donc jogo ɲumantigi, waliju, muso waliju, ni walijuya dira e ma, a dira e ma, dir'i ma fu, a dira i ma, hakili min bɛ i la de, a ɲɔgɔn tɛ muso la. Sinon ni ko muso ni jɔn ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan, a ba de don. Muso n'a ba de ka surun ka tɛmɛ bɛɛ kan, muso ba de bɛ se ka hinɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mun na Ala ye walijuya bɔsi ba la k'a di fa ma? Cɛ de hakili dafalen don ka tɛmɛ muso kan, cɛ de fanga dafalen don ka tɛmɛ muso kan, cɛ de bɛ kɛnɛma ani mɔgɔw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na, ani cɛw bɛ ɲagami ɲɔgɔn na, a bɛ cɛw dɔn, a b'u jogo dɔn, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ misiriw kɔnɔ, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara yɔrɔw la, u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ taamasiraw la. O de y'a to walijuya dir'i ma ka bɔsi ba la. Donc ni walijuya dir'i ma, sira Ala ɲɛ, walijuw ka sira Ala ɲɛ, masuwuliya de b'aw kan. A bɛ ɲininka de yawmal kiyama don. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. N denmuso de ye nin ye, mɔgɔ ma balo ɲɛ, mɔgɔ ma lamɔ ɲɛ, n bɛ n sago de kɛ. Ayi, ɲininkalibaga b'i la ɲɛfɛ. I b'i sago kɛ diɲɛ de kɔnɔ, mais Ala b'i kɔnɔ lahara dɛ. Masuliya de dir'i ma. Ciden ye min f'u ye, o de suwansi denmuso ye. Diina ɲumantigi, jogo ɲumantigi, e de suwansi denmuso ye. Ni ewa e waliju fana filɛ, ni e ye cɛ dɔ yira, i ka hakilina yira cɛ dɔ, muso y'a ka hakilina yira cɛ dɔ, u bɛɛ ye diinatigi, jogo ɲumantigi ye, jɔn ta bɛ ta? Muso de ta bɛ ta, ale bɛ furu. Walijuw ka nin faamu dɛ. E waliju ye cɛ dɔ suwaji, i denmuso ye cɛ dɔ suwaji, hali n'u bɛɛ kɛra jogo ɲumantigi ni diinatigi ye, i denmuso ye min suwaji, ale de ta bɛ ta, parce que ciden ko, a ko i den musoman kan'a ta k'a di cɛ ma n'a ma jɛn n'a ye pare, parce que furu sarati fɔlɔ ye furu ɲɔgɔnman fila fila ka jɛ ni furu ye. Wal bikiru tustajanu. Ciden ko i denmuso bogotiginin, n'i b'a di cɛ ma, a ko a jɛ ɲini dɛ. Karisa, karisa y'i ɲini furu la, i b'a fɛ wa? U bɛ ɲɔgɔn ɲɛ, n b'a fɛ, i b'a d'a ma. A ko i k'a jɛ ɲini dɛ. Donc walijuw ka nin faamu. A tɛ komi ko ɛwa muso wa denmusow y'a ka minɛn ye dɛ, a ka marchandise tɛ dɛ. Ayiwa, sisan fana mun bɛ suwazi walijuw bolo? Musow dɔ fana filɛ ni hijabu fana filɛ, farikolo bɛɛ suturalen, mais min bɛ dusukun kɔnɔ ani farikolo min b'o la, u tɛ ɲɔgɔn ta. O fana bɛ ewa den ewa muso caman dɛ. Npogotigini caman de bɛ ni hijabu kɔnɔ, farikolo bɛɛ suturalen, mais min b'a dusukun kɔnɔ ani fini min b'a la, u tɛ ɲɔgɔn ta. Ni cɛ min y'a ɲininka, e bɛ baara sugu jumɛn na fɔlɔ, o de bɛ ɲininka. U ko a tɛ baara la, u ko wari t'a bolo, diina kɔni b'a bolo, mais setigi to, u ko wari t'a bolo, u ko a tɛ wɔyasi, baara t'a bolo. A b'a kun fɔri, ne bɛ kɔfɛla, n fa ma sɔn, n ba ma sɔn, n bɛ kɔfɛla lajɛ. Musomanni musomanni min nana an yɛrɛ ma, o la a ka ca dɛ. A ye duwawu kɛ, n bɛ cɛ ɲuman ɲini, n bɛ diinatigi ɲini la. N'an ye diinatigi ye, an y'a yira dɔw la, aa, a b'a fɔ nin fula de bɛ nin bolo, vraiment ne ta kɛ ka kɛ sabanan ye, ne de bɛ nin bolo. Aa, est ce que nin ma kɔrɔ dɔɔni? Ne ko denmisɛnninlama de. Cheikh Abdallah Bunbaji ko muso dɔ y'a ɲininka ko ne fa ye n di cɛ dɔ ma, ko n ka furu, a bɛ fɛ k'i di cɛ dɔ ma, diinatigi don, a jogo ka ɲi, mais cɛ in bɛ san 60, ne bɛ san 15. Cheikh Abdallah Bunbaji ko ni diinatigi dɔ don, dɔnnikɛbaga don, diinatigi don, a kana taa k'i da dɛ, a kana taa k'i da dɛ. Min bɛ mɔgɔw bolo ko i si ni nin si ka jan ɲɔgɔn na, a ko o ye ɛwa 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 kibaruya ka kumaw de ye, ani diɲɛ donkɛw ka kumaw de ye o ye. Ala ta tɛ, ciden ta tɛ, salafuw ta tɛ. A ko ciden ye ɛwa an ba Ayisetu furu, a y'a sɔrɔ an ba Ayisetu a bɛ san 9 de la, ciden si bɛ san 55 la. Ciden bɛ an ba Ayisetu furu wagati min, a y'a furu siri k'a to san 6 de la, a donna n'a ye san 9. Ciden an ba Ayisetu a si bɛ san 9, ciden y'a furu, ciden ka si bɛ san 55. K'a fɔ ni cɛ ka ɛwa siw ka jan ɲɔgɔn na, n tɛ fura ma, o tɛ wujura ye o. A ko mɔgɔ caman bɛ, i bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ cɛkɔrɔba furu yɛrɛ la, i t'o sɔrɔ denmisɛnnin bolo. I bɛ mɔgɔ caman bɛ, i bɛ hɛrɛ dɔ sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔ furu yɛrɛ la, i t'o sɔrɔ denmisɛnnin furu la dɛ. Ayiwa, a ko ayiwa, i ka muso fana furu n'a ka kɔrɔ ye. Ciden an ba Kadija, an ba Kadijatu, ciden b'a furu don min, Kadijatu bɛ san 45 de la, ciden bɛ san 25. Joli b'u n'u cɛ ɲɔgɔn cɛ? Han, san 40. Han, awɔ, kari an ba Kadija tun bɛ san 45, ciden bɛ san 25. Han, i ko Kadijatu y'a lajɔ, an ba Kadijatu bɛ san 40, ciden bɛ san 25, san 15 b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa, Umaru bulu Khattab, ciden denmuso Fatumata, o denmuso Umu Kulusum, ka Umaru to kalifaya la, Umaru y'a furu. Fatumata denmuso, o bɛ kɛ Umaru mun ye sisan? A mɔden. Umaru ye ɛwà Umu Kulusum, ciden denmuso Fatumata, Ali denmuso, Umaru y'a furu k'a to kalifaya la. Ayiwa, ko ni ɲɔgɔnna caman bɛ salafuw bolo dɛ. Olu tun tɛ ɛwà kɔrɔya ni siko jate furuko la. Ninnu ye diɲɛ donkɛw ka kumaw de ye. O fana kɛra sababu ye ka muso caman sigi faso kɔnɔ. N tɛ kɛ filanan, n tɛ kɛ sabanan, n tɛ kɛ naaninan. Janko ni sijɛm kelen fila kɔni sɔrɔla e la dɔrɔn, o ye sen bɔlen musoko la. Donc nin ka kɔlɔsi. An bɛ bilasirali min fɔ salafu minnu b'u danbe ka taa salafu ma, sunna ma ani salafiya ma, ni fini min b'aw la, a ye salafu salihu minnu tɛmɛna, salafu muso minnu tɛmɛna, a y'u ka taasira ta. Ɛ, n ko julebi ciden ka seba bɔ dɔn, fantan don, ani bɛɛ bɛ kalimaya la, n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ muso denmuso ɲini, u tɛ sɔn. Ayiwa, ciden ɛwa ɲɛ ɛwa npogotigini dɔ bɛ yen, a b'a ka so kɔnɔ. Wagati o wagati npogotiginiw tɛ bɔ. Ni mɔgɔ min mako b'i la, a bɛ t'i faso de kɔnɔ, i bɛ hijabu bɔ i yɛrɛ la, a b'i ye. Bon, ciden ye ɛwa ci dɔ de bila ka t'u ma. Ayiwa, a ko a ka denmuso, ne mako b'a la dɛ, k'a lafuru. Tuma min cidenw taara muso n'a ba fɛ, bon, ko ciden yɛrɛ don wa? A ciden min taara ci la, ko ciden m'o fɔ ne ye dɛ. Bon, a ko sagi ka taa ja ɛwa a ɲininka o la. Ci nana ciden ma ko n taara i ko n ka taa min ɲininka ko i b'a ɲini. U ko i yɛrɛ de wa? Ko ayi, n b'a ɲini Julebibu de. Julebibu a nana, a y'o fɔ. A den fa a n'a ba, u ko ni ciden yɛrɛ tun don, mais Julebibu an bɛ kɔfɛla lajɛ. Ka den to kɔfɛ, hijabu kɔfɛ, a ko ba ni fa ma, a ko ni ciden de ko tɛ, a ye n d'a ma. Ni ciden de ko tɛ, aw bɛ ciden ka ciden de cagi. Ni ciden de ko tɛ, a ye n d'a ma. Ayiwa, foyi ma bɔ a la ni hɛrɛ tɛ. Ni muso in yɛrɛ, Madina yɛrɛ muso tɔ bɛ, Ala ye ko dɔ kɛ Julebu ye ka ɛwa ɛwa se d'a ma Madina kɔnɔ. Madina muso tɔ ɲɛ bɔra fɛ dɛ ni muso ye. Donc n'a aw ko a bɛ ciden ka sunna de kan, ko a bɛ salafiya la yɛrɛ, a ye ciden ka bilasiraliw ta kɛ. Mais aw tɛ sɔn ciden ka bilasiraliw ma, o ye furuko fana gɛlɛya. Donc an bɛ min fɔ, diinɛ ko de fɔra, jogo ɲuman ko de fɔra. Bon, ne siha wɛrɛ min bɛ yen, kabila ko fana ye ko gɛlɛya. An ni ninnu tɛ kabila la, mais o kɔni wulili fo diinɛ faamu de ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ. O tɛ kɔrɔtɔ ko ye dɛ, o bɛ fɔ de k'a fɔ kutubaw la, k'a fɔ deresiw la, k'a fɔ muhadaraw la, ko silamɛya la furuɲɔgɔnma ye dɛ, silamɛya dɔrɔn dɛ, furuɲɔgɔnma silamɛya la, furuɲɔgɔnma tɛ fɛn wɛrɛ dɛ. N'a bɛɛ ye silamɛ ye, a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, furuɲɔgɔnma ye o de ye dɛ. Kabila ko ma fɔ ciden tile la. Jɔn hɔrɔnlenw dɔ bɛ yen, u ye Kurɛsi musow dɔ furu. Jɔnw dɔ bɛ yen, u ye musow dɔ furu, Kurɛsi musow, u danbe Kurɛsi arabu. Ciden tile la, sɛbɛnw tile la, cɛ la, nin bɛɛ kɛra. Donc an bɛ bilasira min fɔ, o y'o fana yɔrɔ ye. Musomaninw k'u janto u yɛrɛ la. A fana défaut bɛ yen koyi. Musomanin caman bɛ yen, wolomali, u bɛ wolomali de la. U tɛ diinatigi ɲini la, u tɛ jogo ɲumantigi ɲini la, u fana bɛ wolomali de la dɛ. N'a ko sunna, a ko sarafiya, finiw bɛ aw la, farikolo bɛɛ suturalen don. Ni diinatigi y'aw ɲini, jogo ɲumantigi y'aw ɲini, ou bien aw fa y'a ta k'a di diinatigi ma, jogo ɲumantigi, a kana kɔfɛla lajɛ. An bɛ bilasirali wɛrɛ min fara salafuw ta kan, baw fana yɔrɔ, baw yɔrɔ, denbaw. Ba, e ni den ka surun, e de bɛ hinɛ la ka tɛmɛ bɛɛ kan. Mais mun n'Ala y'a ka walijuya ɲini la, waliju t'i ye o. Hari an y'a fɔ cogo min, hari den muso fa, a tɛ daga a ye a k'a don yɔrɔ la ni musomannin ma sɔn. Fa min ye waliju ye, a tɛ daga i k'i denmuso lafuru cɛ ma ni muso ma sɔn. E min ye a ba ye, walijuya yɛrɛ ma di e ma, walijuya yɛrɛ tɛ e bolo. E ta kɔni ye dɔrɔn k'i ka hakilina ɲini ka ko sara i la, k'i bonya. Ni fa n'a denmuso bɛnna min na, karisa ko a b'i fɛ, i b'a fɛ wa, n b'a fɛ, denmuso n'a fa bɛnna, n bɛ nin fɛ, a bɛ sara e la k'i bonya. Denmuso karisa masina, karisa y'a ɲini, u ye ɲɔgɔn ye, muso yɛrɛ jɛnna n'a ye, i bonya b'a la, an b'a d'a ma, a banna, i bɛ bonya n'a ye. Mais baw fana jɔra jɔyɔrɔ la bi ka walijuya yɛrɛ mina faw la. Fa caman ma fɔ a bɛɛ dɛ, fa caman kɛra duw kɔnɔ woro de. Ni bɛn kɛra, denmuso n'a ba bɛnna min na dɔrɔn, e bɛ woro mina. O kɛra, cɛw kɛra worominalaw de. O ye kasaraba yɛrɛ o. Mamadu Mutari Sinkiti, a ye kasɛti 6 ɲɔgɔnna dila ko fiqhul usra, fiqhul usra, maana ewa ewa denbaya maracogo faamu diina kɔnɔ. Kasɛti 7 a b'o kasɛtiw kɔnɔ. Kasɛti fɔlɔw kɔnɔ, cɛ ka hakɛ a ka muso kan, muso kelen kelen k'a dɔn ko cɛ de y'i marabaga ye. Irijalu qawwamuna ala nisa. N'i y'a ye balawu balawu bɛ duw kɔnɔ, fitina fitina bɛ duw kɔnɔ, ni muso kɔni ko i bɛ cɛ jɔyɔrɔ, e cɛ jɔyɔrɔ minɛ a la, ou bien e y'a yira dutigi la, ne ni e bɛɛ de ye kelen ye du kɔnɔ, tiɲɛli bɛ na dɛ. O tiɲɛli fana bɛ denbaw fɛ. Denba min, denmuso ba min, n'i ko sunna, ciden ka sunna la, fahamu salafu salim, i ta ka kɛ i denmuso n'a fa n'u bɛnna diinatigi ni jogoɲumantigi min na, n'u nan'i ma, i k'a fɔ marahaba, n tun bɛ nin de ɲini, n ka duwawu minɛna. N tun bɛ nin de ɲini, i jɔyɔrɔ ye nin de. Mais a tɛ Faransi dɛ, a tɛ Ameriki dɛ, ninnu tɛ foyi la ni diinɛ ko tɛ dɛ. Ayiwa, u bɛ misiri ninnu de la, wajulu yɔrɔw dɔrɔn, i bɛ den ta ka di nin ma. Ale bɛ ban, a bɛ denmuso in ban. E fa tɛ se ka taa yɔrɔ si sɔrɔ, i tɛ na yɔrɔ si sɔrɔ, i bɛ du kɔnɔ tɛ. Ayiwa, denbaw, nin t'a ka jɔyɔrɔ ye. Waliju tɛ aw ye dɛ, waliju tɛ aw ye. Wa n'a fana bɛ nin kɛ, denmuso diinatigi jogoɲumantigi bɔra a nɔfɛ, e ba kɛra sababu ye k'o tiɲɛ, ko e bɛ diɲɛ dunke dɔ ɲini, ko min bɛ Faransi, min bɛ Ameriki, min bɛ yɔrɔ wɛrɛ, min bɛ wayasi, bitigiw bɛ min bolo, diinatigi taara k'a dɔn, i y'a tɔɲɔ dɛ. I ye denmuso in tɔɲɔ dɛ. Hakɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ koyi. N'a ye sigili sigili kɛ, a ma furu, cɛw b'a kɛ ka tɛmɛ a kan, ou bien ni cɛ min nana, e tɛ sɔn ko parce que e b'a fɛ a ka di cɛ sugu min na, o ma na, tɔɲɔli don dɛ. I denfa y'a kɛ, i ye tɔɲɔli kɛ. I denba y'a kɛ, i ye tɔɲɔli kɛ. Bunawusi minnu bɛ, ayiwa, npogotiginin dɔ ka kisa fɔ, a ko a fa ko, ayiwa, mɔgɔ fɔlɔ y'a ɲini, diinatigi jogoɲumantigi, fa ma sɔn. Dɔ wɛrɛ y'a ɲini, fa ma sɔn. Ni cɛ cɛ kɔni ye dennin ɲini, fa tɛ sɔn, fo dennin k'a to ale hala la, a banana. A ko a bɛ se ka kɛ cɛ ko yɛrɛ y'a bana. Denmuso in banana k'a to bana la, banabagatɔ bana gɛlɛyara minnu b'a kɔrɔ. Ayiwa, a ko a k'a fɔ n fa ye ko n ye furu kanu, n tun b'a fɛ ka furu, furu nege naani na, n ye furu kanu, n ka furu, n fa dɔnna ni furu cɛ, ne filɛ ka na sa, ko n ye n fa kɔnɔ ni lagara ye, an ka kiiriw tigɛ Ala fɛ. A y'o f'a ye. Denmuso satɔ ye nin de fɔ: a y'a lase n fa ma ko furu kanu donna n ye furu kanu, m'a sɔrɔ a bolo, a donna ni furu cɛ, ko n y'a kɔnɔ ni lagara ye, an ka an bɛ jɔ Ala ɲɛkɔrɔ ka kiiri tigɛ lagara. A satɔ ye nin de fɔ. Donc denfaw, a ye sabali. Denbaw, a ye sabali. Hali kunu, musomanni dɔ bɔra i kɔnɔnafili dan don, a bɛ komi i ka kasi nɔfɛ. A ye sunna de ta, farikolo bɛ suturalen, a bɛ hijabu la, a bɛ kabila min kɔnɔ k'olu tɛ sunnamɔgɔ, k'u t'a di sunnamɔgɔ ma, k'olu bɛ taabolo minnu kan, u b'a di olu mɔgɔ de ma. Ale fana ko ne tɛ olu fɛ. Ayiwa, ko an fana t'i di sunnamɔgɔ ma. Sunnamɔgɔ, sunnamɔgɔ n'a bɔra de, an t'i di sunnamɔgɔ ma. Ni woliji sugu, a ye sira laɲɛ dɛ. A k'a dɔn Ala b'aw sanfɛ koyi. N'aw ko de ko mɔgɔ t'aw sanfɛ, mɔgɔ tɛ s'aw la, aw de denmuso, Ala b'aw sanfɛ, ko Ala bɛ s'aw la dɛ. A ye sira laɲɛ. Ni Ala ye mɔgɔ min to ye diɲɛ kɔnɔ, a ma ɲini ko koyi, ni sara, i b'a sɔrɔ lagara dɛ. Musomannin minnu ko diinɛtigiw y'u ka diinɛ faamu, y'u ko sunna faamu, u k'u bɛ sunnamɔgɔw fɛ, a y'u ta k'u di sunnamɔgɔ ma. Ne a y'a sɔrɔ tilenya yɛrɛ bɛ aw bɛ min fɔ jamana kɔnɔ, ko mɔgɔ kana kɛ dictateur ye, n'a y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye aw bolo, ni mɔgɔ min ko bɛɛ ka kɛ sunnamɔgɔ ye, bɛɛ ka tawhidi ta, bɛɛ ka don salafiya la, u b'a fɔ ko dictateur. Ni aw tɛ dictateur ye, aw bɛ min na, ni ko ale t'a la, a y'a to yen kɛ. Aw de ye dictateur ninnu ɲɛ minɛ. Minnu ye hijabu ta, u y'u ka sunna ta, olu fana sugantiya mun b'u la furuko la, aw ko olu t'u sago sɔrɔ aw bolo. Jɔn ye dictateur ye sisan? An bɛ bilasirali surumani minnu kɛ furuko la, degun bɛ furuko la dɛ, tɔɲali bɛ furuko la jamana in kɔnɔ dɛ. A dɔw sababu ye musomanniw yɛrɛ ye, a dɔw sababu ye denbaw ye, a dɔw sababu ye denfaw ye, a dɔw sababu ye kabila yɛrɛ gɔrɔbariya ni ninnu tɛ furu ɲɔgɔn ma na. An bɛ Ala deli, Ala ka nin bɛɛ faamu nati ka nin bɛɛ wuli. Denbaw, a y'a ka jɔyɔrɔ dɔ du kɔnɔ. I k'a dɔn cɛ min y'i mara, i denmuso a fa o, e ka nunjuru ni ale ka nunjuru, a bɛɛ ka nunjuru b'o de bolo. Ala t'a kɔfɛ. Rijalu qawwamuna ala nisa wali rijali alayhinna daraja. Mais ni muso ko i k'a yira du kɔnɔ, e n ko mun ye ko bɛɛ tiɲɛ, duw ci sisan, ka kabilaw ci, ka duguw ci. Ni muso dɔ n'i bɛ kuma fɔ, e ko nin ye faama de koyi. Ni muso kɛra faama ye du kɔnɔ, ko faama de ye nin ye. Bɛɛ siranna musow yɛrɛ ye, dutigi yɛrɛ sirannen b'a a ka du kɔnɔ ka siran musow ɲɛ. Bon, ni muso, ni e ye nin degré yira dɔrɔn, k'a yira, ayiwa, i cɛ ma, i denw ɲana, ne bɛ a fa sanfɛ. A nunjuru bɛ ne de bolo. Ayiwa, dɔw bɛ denw fana lasun k'u bila fa ma, dɔw bɛ jɔ o la. E b'i yɛrɛ kɔrɔta i cɛ kan, i b'a a denw kɔrɔta kan, ka denw lasun k'u bila a la. Ni e ko min denw ka taa fanfɛla la, u ka ale kota, barika bɛ don e yɛrɛ la, barika bɛ don denw na. E yɛrɛ n'i ka denw laban bɛ kɛ cogo di? Kan'a yira i cɛ la ko i b'a sanfɛ, kan'a yira i cɛ la ko a ye égalité ye, an bɛɛ kelen ye. I kana o yira. Ninnu kasara de bɛ furu kɔnɔ. E, fɔlɔ la, an ye denmisɛnninw ye dɛ, mais fɔlɔ la, anw faw ye furu minnu kɛ, muso ka kuma yɛrɛ t'a la. A dɔw yɛrɛ, n'u ye furu siri de, u b'a f'u ye: ayiwa, du musokɔrɔba min bɛ ni e ka kɔrɔ ni, ayiwa, du ka muso bɛɛ ye, ayiwa, u bɛ taa fɔ ye, a fɔ i dɔgɔninw ye, karisa dira karisa ma. O y'a bannen. Mais anw ta de ye dɛ, ni musow bɛ ɲɔgɔn ɲɛ fɔlɔ dɛ, musow ma sɔn dɛ, a ba ma sɔn dɛ, ko fula bɛɛ la so kɔnɔ dɔrɔmɛ kulusi bɛ muso de la. Minnu ye kow ye wa, nin tora bɛ furu kɔnɔ. An bɛ Ala deli, bɛɛ ka jɔ i ka jɔyɔrɔ la, bɛɛ ka jɔ i ka jɔyɔrɔ la. Ni furu, an filɛ ka nin défaut saba min fɔ, ni bɛɛ jɔra i ka jɔyɔrɔ la, furu bɛ kɛ lafiya la dɛ. Denbaw, Ala y'aw jɔ yɔrɔ min, a jɔyɔrɔ ye. Denfa, Ala y'i jɔ yɔrɔ min, i jɔra ye. Denmuso, Ala ye fana jɔ yɔrɔ min, i jɔra ye. Kabila, Ala y'aw jɔ yɔrɔ min, bɛɛ jɔra i ka jɔyɔrɔ la. Silamɛ sariya ye palasi ni jɔyɔrɔ min d'i ma, i jɔra o jɔyɔrɔ la, nɔgɔya bɛ kɛ furu la dɛ, hɛrɛ bɛ kɛ furu la koyi. Mais nin bɛɛ kelen kelen filɛ nin ye, si t'a ka jɔyɔrɔ la, si ka hakɛ, si tɛ i ka hakɛ kan. An bɛ Ala deli, Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Donc nin ye furu don cogo ye fɔlɔ, n balimaw. Mais min ye, ayiwa, furu ɲɔgɔnma fila, hakɛ wɛrɛw bɛ yen o, mais kuma tɛ s'o ma. An bɛ kuma jɔ yan bilasirali la. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.